aw bisimila Mali kunnafoni TV sanfɛ ni y'a ka jɛmukan mandi sigikan ye jɛmukan mun bi sigi a balimakɛ n'aw denkɛ fɛ Sulemani Jakite di Papin ale ni baarakɛɲɔgɔn bɛ plateau sanfɛ ni y'a mɛn ko fɛrɛ kɛnɛ masalaw la ka walawala o fɛrɛ kɛnɛ ka wuli ka taa ɲini a sunkɔrɔ ka na a di aw ma faw sigiyɔrɔ la bi ani invité jumɛn bɛ ɲɔgɔn na Papin siga t'o la bi Tony soba an ka baaraw daminɛ fɔlɔ san caman mun tɛ ɲinɛ Ala ka o fara an si kan Ala ka hinɛ an ka taaba bɛɛ lajɛlen na an bɛ dugawu de kɛ jamana ye Ala ka jamana in kolo suma an ka finitigilaka minnu bɛ nord la an bɛ dugawu ba k'u ye Ala k'u ɲuman segin ka na u ka sow kɔnɔ Ala ka Mali suma an ka jamana ɲɛmaa n'o ye le général d'armée Assimi Goïta an ka foli belebeleba b'ale fana ye bi an wulila ka se an ka école maîtriw de ma bi bi débat thème bɛ jumɛn kan écoledenw niveau bɛ ka jigi écoledenw niveau bɛ ka jigi écoleso la an ye kɔlɔsili kɛ k'a ye écoledenw niveau bɛ ka jigi mun de b'o kɛ écoledenw niveau bɛ ka jigi diɲɛ don o don ka taga fɛ n'i y'a jate minɛ fɔlɔ la an masaw tun b'a fɔ an ye fɔlɔ k'olu ka kalan ni an ka kalan tɛ kelen ye n'i y'a lajɛ an fana bɛ k'a fɔ ko niveau fana bɛ ka jigi an denw fana bɛ k'a fɔ ko niveau bɛ na jigi o tuma na niveau jiginni daminɛna yɔrɔ jumɛn ye niveau in mun de bɛ ka niveau jigi o hukumu kɔnɔ Tony an wulila ka se an ka école maîtrise dɔ ma an bɛ n'o ɲininka hakilinataw la mais so b'o cɛ fɔlɔ an ka invité bi yan an ni tile ne balimakɛ nba somɔgɔw kodi baasi tɛ yen an bɛ Ala fo ne ko e tɔgɔ ni jamu ne tɔgɔ Abdoulaye Jara Damɔzɔn Abdoulaye Jara n bɛ wele Damɔzɔn mɔgɔ caman bɛ dɔn ni o ye Ala ka jɛ ok i bisimila fɛrɛ kɛnɛ kan bi fɛrɛ kɛnɛ kan an ye de ta bi ka na école maîtriw représenter école maîtriw représenter tɛ dɔwɛrɛ ye ka na an bɛna ɲininkali dɔw tɛngu i la walasa i ka se ka kuma école maîtrise damadɔni nɔ na an b'a fɔ k'i tɛna kuma bɛɛ nɔ na mais ka kuma damadɔni nɔ na voilà sisan a ka di n ye i k'i yɛrɛ ɲɛfɔ an ye i bɛ kalan kɛ yɔrɔ mun na tan ni ye enseignement daminɛ wagati mun na ka na bila bi la e yɛrɛ bɛ enseignement kɛ niveau jumɛn de la n b'i fo siga t'o la i waleɲuman dɔn ko Tony kɛ d'accord n bɛ Tony fana fo ka waleɲuman dɔn siga t'o la ka an filɛbaga cɛman n'a musoman denmisɛn ni maakɔrɔ dunan ni dugulen ni sigibaa ni tɛmɛbaa cikɛla ni mɔnikɛla ni bololabaarakɛla ni jagokɛla ni baganmarala kɛnyɛrɛye ani foroba cakɛla n bɛ foli d'a bɛɛ ma bi tilegan in na a ka media sanfɛ siga t'o la ne i ko n ka n yɛrɛ ɲɛfɔ an bɛ se ka dɔɔnin fɔ n'o tɛ ka bɔ kunun na ka se bi ma ka ca dɔɔnin waati bɛɛ ko ka ɲininkali dun b'aw bolo ni n'Ala ma basi kɛ n'an bɛ taa an bɛ se la wasa yɛrɛ fana kan ka sɔrɔ a kɔnɔ ni Ala ka jɛ ye donc ne ye Abdoulaye Jara ye n bɛ wele n dɔnbaga caman fɛ ko Damɔzɔn mais o tɛ école maîtrise hukumu kɔnɔna ye o sɔrɔla baara wɛrɛw fɛ donc an bɛ don min na i n'a fɔ bi n bɛ cours di écoleso min na o ye école privée Mari Sangare ye école privée Mari Sangare a bɛ Yirimajɔ yan olu kɛrɛfɛ ani cadette Manjan n bɛ cours di et je suis spécialiste de la 6e année je suis en charge de la 6e année de cette école privée an bɛ don min na i n'a fɔ bi n bɛ o 6e année de kunna nka n ye école maîtrise yɛrɛ fana daminɛ waati jumɛn ala kuma bɛna ni kumaw ye a daminɛna ne y'a daminɛ année scolaire 99-2000 tiɲɛna an bɛ se k'a fɔ k'ale tɛ école maîtrise denmisɛnnin ye n'i y'a jate minɛ ale ka école maîtrise daminɛni a ka kɔrɔ ni sisan denmisɛnnin minnu bɛ école maîtrise yɛrɛ fana na a ka kɔrɔ ni sisan denmisɛnnin caman fana ye a bɛ ten o ye tiɲɛ ye précisément n y'a daminɛ Kɔlɔnjɛba cercle de la dans l'arrondissement de Tusigila dans la commune de Colosso. Mon premier village, c'était une école communautaire. N'adam l'école communautaire de là. Donc n'adam l'école maintenant, ça c'est Colonna. Voilà. Donc mais ça c'est un peu plus profond. Aéroka Jandoni. Mais arrondissement de cercle donna kaba. Ok. Voilà, c'est ça. Et Tony, comme Damɔzɔn bɔra k'a représenter ça, sisan an bɛna essayer ka don débat yɛrɛ kɔnɔ kosɛbɛ débat ye jumɛn ye bi Tony débat in bi a kolo ka girin dɛ écoledenw niveau bɛ ka jigin mun de bɛ k'a jigin a kun ye jumɛn ye mun bɛ k'a kɛ kuma filɛ d'accord
Bita ma nɔgɔn dɛ. Bita ma nɔgɔn. Mais papa. Aha. Comme ani jarabe ɲɔgɔn na. Aha. Je pense que a bɔra ka ɲɛfɔli k'a yɛrɛ kan. Minnu bɛ k'a lajɛ u sigiyɔrɔ la u y'a dɔn k'a fɔ ko école maître min don. An bɛ se ka fɔ école maître jolen don. O don. Si i bɛ baara o baara la n'i y'a ye san 10 ɲɔgɔnna tɛmɛ ou bien san 20 ɲɔgɔnna ko on suppose que i ye doyen au domaine kɔnɔ. Oui, tiɲɛ. Raison pour laquelle je vais l'appeler aujourd'hui doyen. Siga t'o la. I y'a faamu. D'accord doyen. Oui. An tɛna bila dagirinda la. Maaw sigilen don k'a lajɛ. Awɔ. Maaw sigilen don k'i ɲɛ jɔ an na. Bi ko in a bɛna tigɛ cogo di? O tigɛ cogo ka nɔgɔn. D'accord. La première question doyen. N'a ye Mali école ta k'a lajɛ. I b'a ye k'a fɔ réforme dɔw de kɛra école kɔnɔna la. Komi a bɔra k'a fɔ ko an faw b'a fɔ ko olu ka école wagati o ni sisan taw tɛ kelen ye. O tɛ kelen ye. Bon anw fana b'a sɛbɛntiya k'a fɔ anw fana y'a daminɛ wagati min na ka na bila sisan na anw fana b'a constater k'a fɔ anw ta fana ni sisan taw kɛcogo tɛ kelen ye. Donc an b'a ye k'a fɔ ko dɔw falenna. Donc ɲininkali bɛna kɛ jumɛn ye? Mun de falenna? Parce que n'i ye jateminɛli kɛ anw kɔrɔ minnu kalanna olu ko k'olu ka 6e année niveau k'olu bɛ se ka lettre sɛbɛn u bɛ se ka to u yɛrɛ ɲɛbɔ tubabukan na k'o niveau ka girin ni sisan terminal mɔgɔw ta ye. Bon anw fana y'a constater k'a fɔ anw fana ka temps fitinin minnu kɛ école la anw fana ka 6e année niveau en réalité o fana bɛ bɛn sisan defu mɔgɔw ka niveau ma yɔrɔ anw ye denmisɛnninw kɔni ye. Bon ɲininkali fɔlɔ ye jumɛn ye mun de nana n'a o ye? Tony ka kuma latigɛ tɛ o tuma enseignants de nɔ don wa écoledenw de don wa ou bien la faute revient au gouvernement à l'État? Aw mana ɲininkali in kɛ cogo o cogo ka na a jaabi tɛ se ka kɛ dɔwɛrɛ y'a jaabi kɔ. O ye tiɲɛ ye. I n'a fɔ? A jaabi tɛ se ka kɛ dɔwɛrɛ y'a jaabi kɔ dɛ. D'accord. Mɔgɔ tɛ mɔgɔ ɲininka kasako la o. Siga t'o la, siga t'o la. Mɔgɔ tɛ ɲininka kasako la o. Siga t'o la. Ni ban donna sunɔgɔ la lakununi t'o la o. O ye tiɲɛ ye. Parce que ɲininkali ninnu a bɛɛ bɛ ɲɔgɔn kɛrɛfɛ n'i y'a jateminɛ a bɛɛ ye kelen ye. A fɔ dɔrɔn mun ye Mali kalanko yɛrɛ tiɲɛ quoi parce que a tiɲɛna de o kuma bɛ yen de o an n'an munumunu n'a kɛrɛfɛ an t'a ɲɛ sɔrɔ o. O fana ye tiɲɛ ye. An n'an munumunu n'a kɛrɛfɛ an t'a ɲɛ sɔrɔ a bɛ ka yɔrɔ minnu fɔ nin ye aw fa ka kalanko ni aw yɛrɛ ka kalan waati ni sisan waatiw tɛ kelen ye waati kuma daminɛ la i y'a yira k'a fɔ ko a daminɛna waati jumɛn. Bon an tɛ o fɔ o daminɛ waati tɛ waati wɛrɛ o ye démocratie na waati kɔ. Démocratie na waati o de ye Mali kalanko tiɲɛ waati ye. Est-ce que a ye bɛ ka kuma in faamu? Doyen. Oui. I y'a faamu? C'est-à-dire n'a ye démocratie na waati jateminɛ on parle des années 92. Oui. I y'a faamu? Mais de 92 maintenant ka na bila 2000 la vous allez voir que c'est-à-dire école minnu formé o kɔnɔna fana la olu fana niveau ka ɲi. I y'a faamu? Sisan o y'a sɔrɔ kalan tɔnin bɛ yen. Ayi ne ma fɛn dɔ de faamu. E bɛ ka 92 min fɔ nin ye o y'a sɔrɔ kalan tɔnin bɛ yen hali bi o. O kɛra 91 événement kɔfɛ o. Mais démocratie y'a tiɲɛ cogo di? An bɛ na n'a ye ten de o. An bɛ na n'a ye o de kɔnɔ dɛ n'a b'a tiɲɛ sababu de nɔfɛ a tiɲɛ sababu bɛ fɔ aw ye a tiɲɛ waati fana bɛ fɔ aw ye. Ok, démocratie y'a tiɲɛ cogo di? C'est à partir de la démocratie. Mais mun kama démocratie a nana malien ɲɛ yɛlɛ. C'est vrai. E bɛ k'o yɔrɔ faamuya. A nana malien ɲɛ yɛlɛ ka an bila fɛn dɔw la fɛn minnu yɛrɛ tɛ an danbe kɔnɔ ka fɛn dɔw jira an na an fana girinna olu kan minnu tɛ an danbe kɔnɔ. Mais n'i y'a lajɛ doyen tɛ fɛ k'i ka kuma tigɛ mais a fɔra ko démocratie nana de ko ka jamanadenw lafiya. Oui. Mais n'a fɔra ko o nali o nana kɛ kɔlɔlɔ wɛrɛ ye. A kɛra kɔlɔlɔ ye kɛ a kɛra kɔlɔlɔ ye kɛ a kɛra kɔlɔlɔ ye o a kɛra kɔlɔlɔ ye démocratie nana sɔrɔ démocratie b'an fɛ yan a dafalen. Tony a fɔ dɔn ye k'a yɛrɛ ɲɛfɔ. N bɛna ni kuma ye parce que nin nana de ka tila ka na don denmisɛnninw na démocratie min nana a nana don denmisɛnninw na kalan tilar'u la. E bɛ fɛn dɔ f'i ye n'i y'a mɛn ko école kɔni a bɛ mara de ko fɔ o. École kalan bɛ senna waati min na denmisɛnnin bɛ waati min kɛ kalanso la a t'o kɛ a fana ba senkɔrɔ. Oui. O ye tiɲɛ ye. I y'a mɛn a bɛ waati jan min kɛ fana ba senkɔrɔ o ye sunɔgɔ waatiw ye.
sinon waati kungurunin a b'o de kɛ so a bɛ segin ka na kalanso la donc n'i y'a mɛn ko bolo bɛ bɔ denmisɛnnin na k'a bila ka na kalanso la ce qui veut dire que mara de bɛ yen mara de tun bɛ yen sisan e fɛ k'a fɔ ko écoledenya ani mara nin bɛɛ de bɛ ɲɔgɔn kɛrɛfɛ mais ne m'a mɛn ko éducation éduquer quelqu'un kɔni o ye k'a mara o ye sokɔnɔna mara de bɛ dafa ekɔliso la fɛn fɛn bɛ kɛ so kɔnɔ a ɲumanba de a bɛ ladilan k'a don denmisɛnnin bolo ekɔliso de la mais ni olu bɔra la fɛn yɔrɔ dɔw bɛ yen ni y'a faamu sa e fɛ k'a fɔ ko mara yɛrɛ de tiɲɛna mais bi ye mara tiɲɛ démocratie nali de y'o fɛn in bɛ tiɲɛ an kana bamananw ka zana don n'i y'i ɲɛ tugu i galo ma i kɔnɔ ye siga foyi t'a la ni toro bɛ yɛlɛ kogo la sa n'a fɔra ko galoma yira dɔ n'i y'i ɲɛ cɛ ka bɔ yen cogo cogo i ɲɛ y'a ye ka ban a b'i kɔnɔ ye i y'a faamuya donc démocratie in nali de y'a bɛɛ lajɛlen tiɲɛ a y'a bɛɛ tiɲɛ n tɛ ka parole couper la c'est à dire j'ai du mal ka o kuma in faamu voilà ne b'a fɛ ka don a kɔnɔ k'a walawala e ko ko démocratie nali de y'a to ni Mali école tiɲɛna i fɛ ka sababu wɛrɛw bɛ yen responsable bɛ non an ma se o yɔrɔ ma responsable bɛ yen kɛ responsable fɛn bɛ se ka tiɲɛ ni kun t'a la mɔgɔ fɛn tɛ se ka tiɲɛ ni kun t'a la nka b'a sɔrɔ dɔw de b'a ɲɛfɛ bon sisan dɔ ye an ka taa an tulo b'i la voilà donc n'a y'a to n bɛ jigin a badingɛ kɔnɔ n b'a ɲɛfɔ aw ye a tiɲɛ yɔrɔ tɛ problème si t'a la a tiɲɛ yɔrɔ don ni a tiɲɛ yɔrɔ ka ca quoi mais a daminɛna cogo min na ka na c'est un peu l'historique c'est un peu l'historique i y'a faamuya Mali kalanko tiɲɛna cogo min na o ye ne ka faamuya ye quoi i y'a faamuya ne ka faamuya n ye min ye n ye min kɛ min kɛra n ɲɛna ani ɲɛ bɛ min na bi voilà n'i y'a ye n bɛ démocratie ta yɔrɔ fɔ ka mara ta yɔrɔ fɔ ani n y'a fɔli min kɛ n ko démocratie min nana nin ye tubabu démocratie nana sɔrɔ démocratie yɛrɛ b'an fɛ yan sinankunya b'an fɛ yan fo nɛni bɛ dɔw ta la o ɲɔgɔn démocratie bɛ yan i fa filan i bɛ kariya sinankunya kɔnɔ ka min fɔ a ma i y'a mɛn i tɛ sɔn k'o f'i fa ma mais sinankunya la a bɛ yɛrɛ a bɛ tɛmɛ o bɛ kɛ bɛɛ ɲɛna nimɔgɔninya bɛ yen o fana ye tiɲɛ hali n'a sɔrɔ i si ye san 60 ye i y'a faamuya n'i taara npogotigi dɔ san 15 ta a dɔgɔnin san 7 i y'a faamuya o bɛ kulonkɛ k'i la mɔden ni mɔkɛ bɛ yen filamanw bɛ yen hali a bɛ promotion min fɔ i bɛ taa sɔrɔ a ye promotion kelen ye ekɔli la mais a tɛ si san 1 ye o mais o promotion hali o kulonkɛw bɛ yen nin bɛɛ ye démocratie siraw de a sira original yɛrɛ de tun b'an fɛ yan o position ninnu na mais an nana o de bɔ yen ka fini don cogo yɛlɛma ka kuma kɛcogo yɛlɛma ka an senkɔrɔ fɛn bɛɛ yɛlɛma k'an t'aw yɛrɛ kɛ ɲɔgɔn tɔ fɛn ye d'accord b'an ka bɔ o yɔrɔ kɔnɔ hali bi parce que o ye jamana bɛɛ jɛnko ye an bɛ kalanko hukumu de kɔnɔna la donc ni responsable bɛ Mali kalan tiɲɛni na o responsable fɔlɔ ye denmansaw de ye c'est-à-dire mansaw tɛ ka denw mara bilen denw de bɛ ka mansaw mara an bɛ don min na i n'a fɔ bi ni min den na kasi a b'i la kasi siga t'o la yɛrɛ ka n'i yɛrɛ sɛgɛn mais sisan Toni parents fana b'u denw bila ka taa école la de ko aw k'u kalan aw k'u éduquer effectivement mais n'a fɔra ko aw bɛ tila ka o fana bin parents fana kan tuguni sɛni minɛ k'a bila sunzara kɔnɔ bɛ sɛtigi ma mais sɛni i kunmuru yan fɛ o bɛ sɛni yɛrɛ ma e tɛ se ka i den bila ka taa kalanyɔrɔ la ka tila k'i ka sariya d'a kan ka taa k'a ka kalan misi 100 bɛ gɛn ni bere 1 mɔgɔ 100 bɛ gɛn ni bere 100 de a kelen kelenna bɛɛ n'a jogo don châtiment corporel d'accord ka bɔ kalanko la parce que waatiw tɛmɛna maître dɔw u kun man jugu mais u kun ka farin de ala n'u ka farinya yɛrɛ fɛ bon i bɛ denmisɛnnin sugu bɛɛ ye denmisɛnninw cɛla kalabanciw b'a la mɔgɔ sugu bɛɛ dɔ b'a la bon fɔlɔ maître minnu yɛrɛ y'an kalan an ma maître ye k'i bɛ namara ye min senkɔrɔ maître ye école maître ye misaliya de ye c'est vrai i y'a faamuya école maître ye misaliya de ye donc ni e y'i den bila ka taa k'a kana gosi ni gosili bɔra la kaso ko bɛɛ b'o senfɛ kalan kɛlen kaso ko ye ayi mais gosili yɔrɔ ta fanfɛla fɛ o ye misaliya dɔ de don voilà o gosili na a nana ye k'a fɔ de école maître dɔw ka gosili dama tɛmɛna kojugu fo dɔw voilà dɔw yɛrɛ dɔw ye kalan bila bɔli dɔw ni tora la ni yɛrɛ tora la jogininw kɛra la voilà i n'a fɔ n y'a kaw bɛɛ ye o voilà n y'a kaw bɛɛ ye o o de kama bugɔli bɔra a la ne b'o bɛɛ kalama kun min na bugɔli bɔra a la o i y'a faamuya mais a bɔra la bɔ position min na o kɛra da yɛlɛn sababu dɔ de ye denmansaw ni denw yɛrɛ bolo
parce que denw jara masaw ye bi kojugu ka tɛmɛ u yɛrɛ kan denw jara masaw ye bi kojugu ka tɛmɛ u danbe kan denw jara masaw ye bi kojugu ka tɛmɛ u ka lamɔ kan oui mais kana un fɔ la kɛ nka n bɛ Bamako de on est là oui ou bien an ɲɛ b'a la yan bi o barrière fɛn fɛn bɛ n'a kan ka da ko den kan ka mara n'a ye o barrière kelen kelenna bɛɛ wulilen don den masaw fɛ o kalan jumɛn bɛ ka kɛ ka ɲɛ a bɛ setigi kalan bon ni kalan tɔ kɛra ten yaro ɲɛnabɔlen ka dɔgɔ o ɲɛnabɔlen ka dɔgɔ ça c'est très clair ni kalan tɔ kɛra ten o ɲɛnabɔlen ka dɔgɔ donc den masaw filɛ nin minnu se bɛ minnu ye olu ye tubabu misaliya ta k'a di u denw ma o denw bɛ taa n'a ye munna n ye démocratie ta yɔrɔ fɔ ani école bɛ liaison minnu kɛ n bɛ na n'o yɔrɔw fana ye quoi kabini a démocratie nana sira ma di écoleden bɛɛ ma fini min ka di ye k'a dɔn ka taa école so la wa non mais teni nana o doyen n y'a faamuya attendez teni nana teni tɛ ouais mais attendez yanni teni ka exiger teni yɛrɛ exigerlen tɛ école bɛɛ la o bon d'accord teni n'a ka teniya bɛɛ i y'a faamuya écoleden bɛ don finiw don ka taa école la i y'a mɛn n'i y'a dɔw ye i bɛ ala kale ko maki kɔnɔ finiw don o bɛ kɛ école la mais sisan mais n'olu y'o don ka taa école la mais a droit t'aw bolo k'u gɛn wa ka droit t'an bolo a tɛ se k'u gɛn ka bɔ ka classe kɔnɔ k'u ka taa fini ɲumanw don n y'a fɔ n ka kuma kɔnɔ ko n bɛ wele Damɔzɔn i y'a faamuya n bɛ kuma radio fana na dɔ de la an ka émission dɔ senfɛ dɔ de la k'an wele k'a fɔ an ye ko ale yɛrɛ sigiɲɔgɔn don ale kɔni tɛna tɔgɔ fɔ mais ale sigiɲɔgɔn don a den n'ale den bɛ école kelen na a denmusonin ye kolan fini sugu dɔw don dɔw la ka taa école la maître y'a gɛn i y'a faamu maître y'a gɛn a nana cɛ denni fa nana école la ka na maître diɲɛ kan bɛɛ da maître kan ko munna k'u b'a ale den gɛn ko kuma k'u t'a kalama ko den ye fini don ale kan so ka bɔ e y'o de yala kɛ o ye ne bɔra min kalama ne bɛ k'o ɲɛfɔ e y'o de yala mais fɛnw bɛ k'ala min ka jugu o bɛɛ ye fɛnw bɛ k'ala min ka jugu o bɛɛ ye école maître b'o kalama école maître tulo b'a la o b'a kalama denmansa minnu yɛrɛ ye premier responsable ye olu b'a kalama n'i y'a ye n ka tiɲɛyɔrɔ fɔlɔ ye olu ye facteur baden de bɛ yen an bɛ bi k'a kan k'a citer an tɛ tila denmansaw ta la faute dɔ bɛ se ka ye école maître senkɔrɔ an b'o dɔw fana kalama faute dɔw bɛ jamana ɲɛmɔgɔ yɛrɛ senkɔrɔ an b'olu fana kalama donc ni kalanko tiɲɛna a tiɲɛni o tɛ ɲini yɔrɔ jan an k'a daminɛ an yɛrɛ la fɔlɔ denmansaw yɛrɛ la fɔlɔ parce que e ye denmansa ye ne yɛrɛ ye denmansa ye ne ye denmansa ye an denw b'an bolo cogo min na an b'o dɔn école denmansa min bɛ se k'i kali bi k'a fɔ ko ni den nana ka bɔ école la ko n b'a koron a ka leçon ta o man ca n bɛ n kalan a kan ne ye classe dɔ ta ɲinan année scolaire in kɔnɔ a bɛ n bolo toujours mais o classe dɔrɔn tɛ dɛ i bɛ classe 1000 ta i bɛ taa a maître bɛɛ b'a f'i ye tan denmisɛnninw bɛ bɔ école la cogo min ni saki u bɛ taa saki bila so kɔnɔ o cogo kelen na sɔgɔmada fɛ o segintɔla b'a ta ka na n'a ye o tuma min kɛra bi ne hakili la n ko seginkanni bɛ kɛ so kɔnɔ de denmansa jɔyɔrɔ bɛ min maître de bɛna taa écoleden kunkolo dayɛlɛ ka dɔnniya ta k'a bila a kɔnɔ wa dɔnniya a tɛ san hali ni wari b'i bolo dɔnniya tɛ san a bɛ ɲini de a bɛ kalan de wa a tɛ kalan a kalan cogo fana kɔ e fɛ k'a fɔ ko les parents ont baissé le bras u y'u complètement u y'u jɔyɔrɔ bila yɛrɛ pepe. Je m'en vais à poser une question à Doyen là. Bismillah. C'est-à-dire, le fait que Igogo, des gens nous boivent surtout comme ça, quand on école là, où est-ce que opposition qu'elle est là, des gens sont contrôlés, n'est-ce pas? Nous nana. Na awa uru place uru les mi. Ayo ok, où c'est que nakata. C'est pour le dire que ça dit papa. A me souhaiter nous non. Souhaiter faire le billet calé. La calé. Souhaiter n'a à classer. Am na y c'est dit dowi. Uru nous reste ramuna. Tout permettait de baramingue pendant la journée, pendant la semaine, qu'à faut que autant ce qui accordé, démissionner pour l'éducation. Parce que pour les gars démissionner, il va falloir au moins que il y a 16 heures. Effectivement. N'est-ce pas? Il y a 8 heures. Mais bon, quelqu'un qui gagne, c'est-à-dire sa vie. Enseignant. Il va y avoir na wulila matin fait. Do be bo matin fait. 6h wakati no 7h. Mais le problème c'est quoi? Ni tari den de école là. Ni de nana. Kana den do e ka école là. Na fara ko école on suppose que ça dit il y a mara bien. Éducation bien, l'amour bien, n'est-ce pas? Donc
s'il faut que ne kana do e ka école la quand grouiller pendant la journée ka kalo sara ni o sara régulièrement ka livre na ka kayu na ka fɛnw bɛɛ ɲinɛ bɔ ka tila k'a balo ka so sara c'est-à-dire de retour à la maison il va sɔrɔ i fatigué oui. Donc je pense que c'est-à-dire pour que on aura une corriger, les enseignants doivent maintenant mettre en place, c'est-à-dire une technique, au moins c'est-à-dire amener les parents à suivre, c'est-à-dire les enfants. Normalement pour moi quand même, aux stratégies de quand on est ancien. D'accord. Parce que ni doit faut que c'est-à-dire que Djouba be démassaw la. Djouba be démassaw. Pour lui dire que je suis pas totalement d'accord avec lui. Ok, j'aime ça. Parce que moi on va me voir. Oye. N'a fera qui est enseignant, tu dois être un modèle, n'est-ce pas? Dans la société. Effectivement. Donc maintenant, moi mi be boulot la mola, abi boulot kalana. Il kan donner le bi kuna ado akumula. O méthode bi, méthode traditionnelle bala, méthode chamon bala. Il attestera des gouvernements fait soit institut de réflexion, il peut se gagner une compétence individuelle. Ni problème situera kaba. Je pense que c'est très simple la solution sera là. Nen ko ni a cause majeure, ancien ko ni a kumbai, nen yorani ni a cause majeure. Je pense que solution kan ngani là. Parce que ni slogan de l'évasion be d'accord. Ah, ne be enseignant be da. D'accord, ne enseignant ma baro, ne enseignant ma baro ko yoro kan, mais ne ba kono de quoi. Ni slogan de l'évasion. OK, doy angale la me doy angale de l'évasion là quoi. Ni oui ni ko qu'est-ce que moun a toni demsano au niveau digna. Oui. Que les parents ont démissionné. Mais ou tout fana ga ou tout reka solté quoi. D'accord, mais est-ce que c'est ko yoro défend ka foko école soge dépotoir. D'accord, est-ce que un ancien n'a pas le courage car dem école de malgré que anana il y a contrôlé exercice du jour beau. Il y a contrôlé ah OK, aka kay bi jour là. Yo lu beke. C'est pas ka beaucoup mais ni a forme 600. Pour moi, pourquoi on a cette stratégie de bla en place? Mimba to ka fo c'est-à-dire demasa munun be ni setuyi nu be u donga kalo sara nyini u senga pendant la journée nu u muso fena makala ambala ka waka to minu makala ka fo ko wa dem tonu contrôler ka stratégie do de nyini ka min kan no uma no ba to dem tonu be se ka susu mais si ça est-ce que ancien on ka vocation est-ce que l'ancien on ka vocation est de ma perdu c'est-à-dire c'est pour te dire que vocation fo c'est-à-dire na ko kama ta définition directe là vous allez voir que ni jamana ngon la ito so parce qu'il faut là ijo ta doit aketo ta voilà ni et dem tan mi bolo voilà an wara kala to na i ka monsieur kun i monsieur ka monsieur ni fay oui tiens n'est-ce pas i kuma do comme quoi que abi hakila kuma do la ko no ko c'est-à-dire ko monsieur ko wara de binache parce que avant aussi Tony il va anga mo ba munun kala na folo la il va chama be no parents de kala ngo kala ma do rebe utumbu dogo de kata leçon ta do rebe al nutu e kayita o parents bu gen o kay bla parce que ba fo ko buku bambara ma ko ka tu sigi kayita mais olu dun kala na o wakati mais choko di agogo niveau mbe olula an ko ti anta la sisa ko ta on a tandis que ça dit tant yele mana modernisation ma fait c'est-à-dire tu n'as pas besoin d'avoir qui veut ni est tanta wati dokera demasaw kunta fo demsene ma ko leçon ta oui wati koroba ya kunti fu yere ko leçon ta parce que baro monsieur bignon non attendez kana blanye o demasaw kunta fo do ma wati e baka wati koroba mi foni o ayi demasaw kunta fo do ma ko afora an de ma kanga leçon ta ya famia afora an ma ani murbu clé mo do ku ka leçon ta sono do yeto bu clé ke kala na ya ka soro murbu clé madame ne akunte fo do ma ku ka leçon ta lukuma tawire oye kabini parce que bolo be bo barado de la ki blala donc a te fier ke ka ke quoi ya famia ibe ka système éducatif munu fone kala tasra enseignement munu fone o wati ya soro karamgo jolemba ubi. Donc vous voulez dire que c'est un cramogo? Non, attendez, ni kuma flifli kana, kuma mbe kuma na mbado nenya eka toke, kuma rasanya to eka kuma, eki jone ka kuma, eki jobane, parce que nega ide tike tike. Non, nega ide tike tike eta yeo. Ebe yakina mingo eto yeo.
e be akila mi ko to yere ni ne ka ide ke ta yo to ne ki jo jara ka kuma folo jara kala kuma na mena voilà je mena le ni kuma yoro mi aye misala min ta de masaw kan misala la min be bo sogoma ni be kata donc na avec 50 fin ni abe musaka a segene mena c'est ce qu'il veut dire quoi na segene na tanta bolo ki occupé dinga effectivement ah non tout sauf ça non demsene haketigi de yo aka hake be masa de kaw ni iya do kalana kalana ye wajibi de masa ka ika dendo kalana kara kalan kalan ya famia wa akalan fana anga jamana na bilama tabulo kama ni ya do kalana ba jate mina no fe na clara wati mina le de ka relevu ale de be ka relevu taw e se ka na ke e segene do ka to ayere ma intiu ni demsen to ayere ma bi nyima ne ka wo demsen be wole de ka bla barala kalan ye barade yo donc maintenant là ni ya ngongo afura manga le sonta yama anga chorba la ka hinala yana ka na wulila fajiri fe sokoma da jona fe 4h et 5h du matin na wulila ka nous salon ni fon beke kabini fajiri kungambe bo abe on na wuli on après na kumbi lampan kele o mena tuguni ka le sonta ni kene yelen chira mi soro lampan faka ka bo ka tamunu ka anga le sonta ka na réciter o kuma école so kuturu de masa o fe ka fo ki tese ki ka demsenu e tese ka tane fitini consacrer ka la je na soro a sera ka leçon na masaka leçon qui ne dépasse pas les 30 minutes et c'est ko ki denye ka fo ki segene be na ka bo bararo la non o be ka chugodi o kuma e ba fo ke bi de mara o la chugodi e ta ka foi kalama ana fana tara ka bararo la nana ay barare ka baraka e to don e dun hali lahara ani ani ngali be ke ela wati na yana ka bo yana ka yereta ay ngali be ke ela aka je ko be ne fam doyen mais Tony ka yoro infana ça n'est pas oublié aussi ça Tony ka yoro infana bon ne ti son yoro ma de non mena yoro sinsi ne quoi par ndo bi ou be solu ka bo on a un technicien refléné yan sisan un technicien refléné o bi na bara yoro la no depuis ni Maroula Kasso a démarré Maouli Kumadola 7h 8h c'est pas à exclure mais c'est la minorité quoi 600 allez bi na ola 600 allez bi kla ka ta so wakati mna abi do so 20h 21h ita so dem seno bu sino depuis 19h je comprends ça ni famille ou encadrement man no ni o famille mais c'est la minorité o mo e baka o demasa hakem foni o de ka dogon ko jugo manchan aux minorités et ils n'ont pas droit à l'éducation. Non, ils ont droit à l'éducation, mais majorité, c'est la majorité qui compte. Ni éducation fanga boyera, o ale min flo yere, ale rebi abi kuronga bena etoko sukudola. Ni majorité fanga boyera wajibi munu minorité mbi kuronga bena. Menango ko anga misala ta minorité ka côté ka. Ya me mogo munu be bonu te konga na ni tambatu bulo ko kipe oduna. Akilengele no mais c'est pas tout le monde. Betere. Min be no be se ka occuper adena bi o de ka chan. Et qui joue avec la voilà parce que oui c'est-à-dire comme avec une minorité je ne veux pas dire que je suis contre ça mais le problème est du même il va y avoir force c'est-à-dire aller dober tant fitini mugulu wa accorder des journées ni de masawi ou na école là kana nyingali ke car ça beto di yala beto di akaf sawa mun ne ba din tantene bolo tchere la mais awa hakli to la o demasa ou n'a que nous présenter l'école là mais vous allez voir que jusqu'à présent ça va pas mais non on le sait quand on parle n'a pas baisse de niveau B c'est général et attendez yoro mi fanga ka c'est pas parce que région quelle est école au niveau attendez Tony Malibali Malibali ouais je comprends c'est-à-dire au constat de Karaka comme quoi que c'est problème situé demasa ou de cas attendez, parce que non, problème famba situé demasa de cas. Sinon y a faute école maître ou bala, jamana nyemko ira bala. O bébé kanao. Mais mi fanga minga bo demasa ko an yera ma pakelen tala ay ne la jona yo. Ay na jona kuma idra. Sinon fanga mi demasa do bi demasa do sini. Anga damno lu yera de la. Ou joro de bla. C'est-à-dire au Raina, nous faisons fi, c'est-à-dire abat était quoi. Oui, abat. D'autres abat c'est quelque. C'est-à-dire une cassette de couleur. Au cas de kacha. Voilà. Mais d'autres abat en réalité, au bout de la vie gagnée tout le monde. Tu vas être à force, c'est-à-dire au temps et à l'hiver terminal. Car faut qu'on ait aidé dans l'école là qui a contrôlé. Car qu'elle a dit, quand l'école là qui est présentée, car ça veut tout dire.
c'est dire en réalité au tamba inditu non bon e bo ke tamba mi très généralement minnu fana se ka kay kala ne yɛrɛ bɛ kurdi ne bɛ kurdi dɔw ma ya mɛ musokɔrɔba dɔ bɛ yen musokɔrɔba kulubali attendez parce que si vous voulez en réalité le problème hein de cette baisse de niveau là hein si vous voulez ça là parce que i bɛ ka yɔrɔ min na sama en réalité la faute est là et elle est très grave la faute est là et elle est très très grave i y'a faamuya faute fanba bɛ yɔrɔ min na c'est les parents d'élèves. Moi-même, j'en fais partie. Il y a famille, ne parents d'élèves doyo. Et j'ai enseigné, j'ai une école de folo, ka école kramoyake, il y a famille, ka radio barake, mbednye de massa fanaï. Ça ne tenir bois kono quoi. Même pas do foti be yoromena, en réalité foti be yoromena. A tiena kabini wati mina, muni mu ya tien. O donne ndongwe. Am funa nyanye tundi, sunu ambo don. Ne filɛ ka min ka misaliya di nin ye bi o ɲɔgɔn bɛ denfa caman kɔnɔ mais dɔw de sigiyɔrɔ tɛ sababu u permettre u k'a kɛ dɔw ka baara t'u permettre u k'a kɛ dɔw n'u tɔgɔ yɛrɛ u t'u permettre sinon n'i y'a da dɔw ma u bɛ da u den kan ka taa ekɔliso la ka taa mɛtiri kɔrɔ fɔ i ye yɔrɔ dɔ fɔ kuma kɔnɔna la n'i ka mɛtiri kun tɛ se ka bɛɛ bɔlɔn kɔnɔ fo k'i sa mais pourquoi parce que n'a y'i ye dɔrɔn a b'a fɔ donc sisan e tilala i ka leçon ta la i bɛ yala de la. Tu es le premier élève à être interrogé par les maîtres. Donc, on a tourné l'école dernière d'un maître. Fanya. Aucun béquet follow. Maintenant, il y a un mot à fongo de massa au nodo. Il y a famille. Et il y a un fo fin qu'on a la mara et de massa au Kenya so quoi. Dem son de camara bimbi. Dem quoi. Massa au camara doara dem quoi. Parce que châtiment est cabo école solo ka betien ma châtiment c'est ka boire en société qu'on faut que djewuli. O tɛ se ka bɔ o kɔnɔ cogo si la yɛrɛ i y'a faamuya a ma bɔ a kɔnɔ fɔlɔ voilà a ma bɔ a kɔnɔ fɔlɔ a tɛ se ka bɔ a kɔnɔ yɛrɛ parce que non parce que danbetigiw bɛ yen o danbetigiw bɛ yen o hali ne min filɛ nin ye hali sini hali an ka sisan an ka du kɔnɔ sirika gosi bɛ hali ni ne y'a ko kɛ n bɛ sirika gosi hali sisan an ka duba filɛ nin ye Lafiyabugu yan o kɔrɔ ko mara ma tiɲɛ ayi a ma tiɲɛ dɛ a ma tiɲɛ yɔrɔ baden bɛ a ma tiɲɛ dɛ sisan doyen voilà donc maintenant là sisan n'i y'a ye n ko denmansaw ye a fɛ ni téléphone kelen min filɛ nin ye e bɛ taa hali premier cycle école téléphone b'a dɔw bolo. Voilà ne ka question yɛrɛ tun bɛna na o niveau la est-ce que téléphone jɔyɔrɔ fana ma bonya niveau jiginni na parce que i b'a ye sisan n'i donna classe kɔnɔ anciens ni écoledenw bɛ ɲɔgɔn na kuma bɛɛ téléphone ko in na i b'a ye dɔw b'u to classe kɔnɔ u bɛ kɛ Facebook sanfɛ dɔw yɛrɛ bɛ kɛ TikTok la dɔw bɛ kɛ WhatsApp ni fɛnw na o tɛ école so ye o est-ce que hali examen la sisan an y'a jateminɛ hali denmisɛnninw bɛ taa ni téléphone ye examen kɛyɔrɔ la est-ce que téléphone yɛrɛ ma contribuer fana élèves ka baisse de niveau in na élèves ka baisse de niveau dɔrɔn tɛ dɛ téléphone yɛrɛ contribuera an ka mara yɛrɛ Mali mara tiɲɛni na téléphone ye nécessité de normalement nécessité de mais an y'a utiliser à d'autres fins an y'a utiliser ka fɛn wɛrɛ la quoi ɲɛ damu de bonyara kosɛbɛ don du kelen kɔnɔ bi de fa nalen don ka bɔ baarakɛyɔrɔ la ni ba fana bɔra baarakɛyɔrɔ la ou bien ni ba ye sokɔnɔmɔgɔ ye den kɔrɔbalenw n'i donna du kɔnɔ i b'a sɔrɔ fa n'a ka téléphone a b'a kan k'a digi ba n'a ka téléphone a b'a kan k'a digi denw bɛ yan fɛ u n'u ka téléphone u b'a kan k'a digi den bɛ ka mun filɛ den bɛ ka mun de filɛ fa t'a dɔn ba t'a dɔn mais fa kelen yɛrɛ de y'i bolo don a kun ka wari bɔ k'a di den ma a ka taa téléphone san walima ba kelen yɛrɛ de y'i bolo don a kun ka wari bɔ k'a d'a ma ka taa téléphone san o yɔrɔ la an sera parents d'élèves dɔ ma an y'o ɲininka o ko ale y'a san ka di den ma parce que enseignant dɔw b'a fɔ denw ɲɛna k'u ka téléphone ɲini ko k'a kɛ recherche kɛla ye ko k'a kɛ recherche kɛla ye k'olu y'a san ka di u den ma ça c'est à quel niveau non ça c'est au niveau du second cycle niveau là second cycle niveau la recherche kɛla ko recherche kɛla ne yɛrɛ y'o ye kɔrɔlen dɔ de la k'a fɔ k'ale ye téléphone san ka d'a den ma recherche kama dɔ fana ko ale y'a ta san ka d'a den ma mais o den bɛ lycée la nin ta bɛ second cycle la u bɛɛ y'a san ka d'u den ma parce que k'u bɛ se ka recherche kɛ a kan sur Google recherche bɛ se ka kɛ olu kan o bɛ recherche en réalité o bɛ recherche jumɛn k'a kan en réalité mansaw k'a kɛ ni o hakilina ye mansaw k'a kɛ ni o hakilina ye o ka bɛn tiɲɛ ma mais a bɛ den minnu bolo o bɛ recherche jumɛnw k'a kan non c'est à dire dɔ yɛrɛ bɛ ka ɲinɛ min kɔ méthode d'enseignement de falen na. On est l'apprenant au centre de son apprentissage. Attendez, tu veux m'amener. Il va faire qu'un classe de Konnala directement. Fin de tiens, en de Ningala. Ni nana classe Konnala directement, ça c'est autre chose. Non, il a dit ici qu'il y a des matières de Ninga. Où il y a téléphone qui a cadifo. Maintenant, il y a très recherché. Ben a recherché que tout. Il y a fama.
par exemple ni SM na n'a fara ça la commune et la mairie SM na leçon kan kɛ si j'ai une très bonne mémoire cette année là ni maître ba enseigne a enseigner mun na to min na ay ta mairie la maître be question élaborer ka kama akata mairie la akata une question posée réponse mun dama abolu fara ɲɔgɔn kan na séance prochaine na enseignant bina a b'a ka leçon kɛ a b'a ka question posée i b'a ye tu n'as même pas besoin k'a fɔ k'i b'o leçon kelen ta ça veut dire que i bilara i ka centre tu as été placé au centre de ton apprentissage maintenant pour ne pas que ne ka bɔ yan ko n bɛ taa Yirimajɔ maire ɲininka Yirimajɔ commune na ni téléphone bɛ n bolo bien sûr je m'a tapé question mun dira ne ma ne bɛ se k'olu ɲini a y'a san ka di a den ma n'o idée in. D'accord, si je comprends un peu, tu veux défendre ses côtés aussi. Non, ça dit, me fait la fier, au Raina, ça dit, méthode, au de Forana, papa, ko enseignement méthode Forana, méthode traditionnelle B, méthode institut B, méthode active B, n'est-ce pas? Maintenant, traditionnel là, ko gobla. Ko parce que, a violence fanga kabu. Ko dowe gobla en fonction de ça. Parce que ko enseignant do ka châtiment boyana ko et puis o siranya yɛrɛ fɛ ko den dɔw bɛ siran ka taga école la parce que n'u taara école la u b'a dɔn enseignant na mun k'u la u siran ka taga. N bɛna min fɔ doyen k'a fɔ ko non attends. Parce que moi j'aimerais savoir. Parce que moi j'aimerais savoir si n'a sɔrɔ an bɛ solution de kɔnɔ ou bien c'est à dire n'an bɛ cause de kɔnɔ hali bi. Ayi parce que an bɛ cause de la an ma tila cause la fɔlɔ donc n'an y'a tigɛ sira la dɔrɔn ça va pas. An ma tigɛ an bɛ ka i ye minnu de fɔ. c'est à dire an ka sɔn o yɔrɔ minnu ma. directement an bɛ k'o téléphone ko yɔrɔ. téléphone ko ta ani an seginna attendez an seginna ka na ne yɛrɛ ko n ko à l'époque ni i n'i ka enseignant ye ɲɔgɔn ye carré kɔnɔ i si bɛɛ i tɛ sɔn i n'i ka enseignant ka ɲɔgɔn ye sufɛ carré kɔnɔ fo argument solide ka sɔrɔ i bolo n'an seginna ka na Modibo temps wagati ninnu na réforme c'est à dire ka se démocratie l'avènement de démocratie la ka na olu wagati ninnu na vous allez voir que Mali kalannen mɔgɔ kalannen kun ka dɔgɔ i kun bɛ maître de jateminɛ les enseignants étaient considérés comme des jeunes. C'est ça. Attendez parce que i ka monsieur ye min fɔ i hali ni c'est à dire kuma dɔ la tu as du mal ka da la mais i tɛ se k'a sɔsɔ hali ni mɔgɔ wɛrɛ y'a fɔ i b'a fɔ ko an ka monsieur de y'a fɔ parce que a waati y'a sɔrɔ mɔgɔ kalannenw ka dɔgɔ mais an bɛ époque min na sisan mɔgɔ kalannenw ka ca à 100%. i b'a sɔrɔ aw ka du kɔnɔ master bɛ mɔgɔ joli bolo licence bɛ mɔgɔ joli bolo bac bɛ mɔgɔ joli bolo. Bon Mali problème de filɛ nin ye Mali problème parce que non attendez parce que je parce que ne tɛ k'a faamu Tony sisan i jɔ sa sisan i jɔ an ka kuma to doyen bolo parce que ne tɛ ka kuma bɛ ka doyen vitaliser dɔɔnin i ko e fɛ ka doyen ka dɔɔnin. Ne tɛ k'a faamu parce que ne t'a dɔn an bɛ cause de la ou bien n'a sɔrɔ an bɛ solution de la. Non d'abord an bɛ ka fɛn min y'a tiɲɛ an ma tila cause la. Voilà an ma tila cause la fɔlɔ cause ye jumɛn ye an ye dama damani fɔ i ko denmansaw k'olu ye cause principale ye e fɛ e y'o fɔ fɔlɔ sisan an bɔra denmansaw ta la sisan an nana se téléphone fana ma téléphone fana ye cause dɔ ye. O bɛɛ bɛ denmansaw yɛrɛ ka voilà o bɛɛ bɛ denmansaw ka yɔrɔ kelen kɔnɔna la école ta yɔrɔ bɛ yen sisan e bɛ se ka cause wɛrɛ fɔ mun ti denmansaw ni téléphone ka baara parce que téléphone jɔyɔrɔ ka bon dɛ an y'o fɔ sisan téléphone jɔyɔrɔ ka bon an bɛna tila ka n'an tilala cause la an bɛ tila ka na don solution de kɔnɔ la sisan an bɛna solution jumɛn e bɛ se ka solution jumɛn proposer an bɛ tila ka don o kɔnɔ mais an ma don o yɔrɔ kɔnɔ fɔlɔ an bɛ ka problème de évoquer fɔlɔ problème de bɛ ka évoquer fɔlɔ sisan problème évoquer taw la sisan e bɛ se ka problème wɛrɛ jumɛn de fɔ e yɛrɛ ka niveau la e ye mun faamuya la mun bɛ k'a kɛ jusqu'à présent quoi. Parce que parents d'élèves ta fora mais est-ce que e tɛ aw yɛrɛ jalaki dɔɔnin enseignants fana jalaki dɔɔnin. Enseignants ta yɔrɔ bɛ an tɛ se olu ma sa yanni i ka jigin bin yɔrɔ la i bɛ jigin talon yɔrɔ de la fɔlɔ i y'a faamuya hali o enseignement kɔnɔna kɛra fɛn sugu dɔ ye enseignement kɔnɔna kɛra fɛn sugu dɔ ne ko n ko n y'a daminɛ école communautaire de la j'ai vu des enseignants des soi-disant enseignants là-bas m'a fɔte des soi-disant enseignants parce que yen comme dans les écoles communautaires dugu dɔ bɛ lajɛ dɔrɔn karisa ye kalan kɛ dɛ n ko a bɔra k'a to 6e na ou bien a bɔra k'a to 7e na a y'o ta k'o bila ekɔlidenw kunna est-ce que lui doit être appelé un enseignant est-ce qu'il doit être appelé un enseignant non il n'a pas suivi une formation ma formation kɛ pour ça foyi i bɛ taa sɔrɔ lakini min b'a yɛrɛ senkɔrɔ c'est trop o bɛ taa mun di denmisɛnninw ma de pur de limpide
o yɔrɔ bɛ yen n'o yɔrɔ ye o n'o yɔrɔ caman baden ye o ye faute dɔ ye mais o nana ni mun ye o nana ni option jumɛn Alpha Umar ka option min bɛ un village une école oui un village une école a nana n'o option de kɔnɔna la donc maintenant là maître tɛ se ka taa former ka caya u ka bɔ maître ya formation na direct ka taa k'u ka école so dugu bɛɛ kelen-kelenna ta jamana maître t'o bɔ wa sarako yɛrɛ ye problème ye je l'ai fait et comme yɛrɛ sarako min ye problème ye fɔlɔ ala kelen de b'a dɔn awɔ ni o fɛn dɔw bɛ yen n'i ko k'i k'olu yɛrɛ fɔ mɔgɔ tɛ da o la antenne kan mais a yɔrɔw bɛ yen hali sisan a mɔgɔ bɛ yen hali u ma sa fɔlɔ o bɛ yen camanbaw bɛ yen an y'a daminɛ ni montant min an b'a dɔn mais à l'eau kɔnɔna la on a vu an ye mɔgɔ sugu bɛɛ dɔ y'a kɔnɔ qui se disait enseignant minnu n'a cɛ ka jan ka taa enseignement formation bɛɛ k'a kɔnɔna la on a vu minnu n'a cɛ ka jan a waatiw tɛmɛna ni i bɔra i gɛnna ka bɔ école la ou bien n'i dɛsɛra diplôme dɔ la i yɛrɛ mansa dɔw b'a f'i ma i tɛ taa maître ya nin dɔ ɲini a kun bɛ fɔ a kun tɛ fɔ ok o hukumu kɔnɔ sisan a kun bɛ fɔ a kun tɛ fɔ a tun bɛ fɔ hali n'a ma fɔ i ma i y'a fɔtɔ la ye ou bien a fɔra dɔ ma ko i tɛ taa maître ya nin dɔ ɲini maître ya nin dɔ imagine toi d'accord maintenant là il n'a pas les qualités à donner t'a la foyi t'a la o ka taa ta k'a bila ko ka dɔ encadrer o bɛ niveau jumɛn don o kunna sisan d'accord jɔnni y'o pousser k'o bila o la denmansa kelen ninnu tɛ yan ouais mais o bɛɛ y'o denmansa kelen ninnu toujours e bɛ ka segin denmansaw kan non c'est-à-dire n bɛna ni école ta yɔrɔ ni ne ye n da maga yɔrɔ dɔw la ni école ta yɔrɔ parce que an ma s'o ma ne yɛrɛ bolo o bɛ na fo point laban de la quoi i y'a faamuya fulamuso i ka nɔnɔ suma a galama de y'i ja o i y'a faamuya i ka nɔnɔ suma a galama de y'i ja an ka yanni an ka yɛlɛ plateau kan e baro dɔ kɛ école dɔw bɛ yen école dɔw bɛ yen hali n'a sɔrɔ privé don yanni ka na a bɛ concours de kɛ ka na fɔlɔ test bɛ kɛ k'a lajɛ n'a sɔrɔ vraiment a dɔnni b'i la n'i bɛ se ka dɔnni di denmisɛnninw ma mais da bɛɛ yɛlɛnna école maître donda a kɛra de sisan n'i ma baara sɔrɔ n bɛ taa maître ya la est-ce que maître ya y'o fɛn ye o la a ye vocation ko kuma fɔ ne ko ka kana maka vocation non moi je vois tout ça là devant moi hein mais comme n'an bɛ baro la kuma ma ɲi dakɛlɛ na souvent mais sinon en réalité je vois tout ça là devant moi ne ɲɛ bɛ nin fɛn in bɛɛ la faute bɛ yɔrɔ bɛɛ dɔ la o mais min de fanga ka bon n'a t'a fɛ da ka maga o la da bɛ maga o de la parce que jeli tɛ suma nɛn kan quoi kɛcogo yɛrɛ t'a la kɛcogo t'a la ni denmansaw seginna hali sisan ka wuli k'u jɔ école maître ya bulon kɔnɔ n'a bɛ ko k'a jɛ k'a sanuya jamana ɲɛmaaw fana ka bulon kɔnɔ n'a kalanko bulon kɔnɔ n'a bɛ ko k'a jɛ k'a sanuya c'est le même denmansa la o jamana ɲɛmɔgɔ ninnu denmansa kelen ninnu de don la société civile qui est là n'a wulila k'a jɔ hali sisan an ka kalan bɛ segin a cogo kɔrɔ la très bien donc toute la faute vient de ces denmansa là les parents d'élèves là faut pas les ignorer kana faveur ɲini ka d'u ma olu de ye kotigi ye Assimi ye jamanaden de ye o malien tɛ yan il n'est pas plus malien que toi non ou bien même pas il n'est pas plus malien que toi voilà moi Assimi mais aujourd'hui c'est un empereur il gère les 3 états c'est un empereur ok ça faut maintenant ye ko in bɛ faamuya mais Tony oui n bɛna doyen ɲininka yɔrɔnin dɔ la i b'a dɔn an ka société in kɔnɔna la an ye ka caman ye a ka caman fɔra an ye mais doyen bɛ ka anciens défend mais a ka di ne ye sisan a ka fɛn dɔ bi anciens fana na an ka don o fana kɔnɔ i n'a fɔ anciens m'a fɔ ko anciens bɛɛ tiɲɛnen don dɛ non mais anciens dɔw man ɲi anciens dɔw man ɲi n'i y'a jateminɛ wagati tɛmɛnen na ne yɛrɛ ye ancien dɔ ye n tɛna mɔgɔ tɔgɔ fɔ plateau kan a ye kɔnɔ de da a ka écoleden na écoleden mun b'a yɛrɛ ka classe kɔnɔ fana écoleden mun b'a yɛrɛ ka classe kɔnɔ ka taa kɔnɔ da o la est-ce que ancien yɛrɛ kan ka ye nin ko sugu la est-ce qu'il doit être appelé ancien est-ce que ancien kan ka ye nin ko sugu la est-ce que nin ko sugu kan ka kɛ école-so yɛrɛ kɔnɔ n bɛna fɛn dɔ f'i ye n'an y'a mɛn ko ancien i y'a mɛn enseignant tɔgɔ filanan min kan ka k'a ɲɛfɛ ça c'est l'exemple i y'a mɛn école karamɔgɔ ye misaliya de donc e filɛ ka nin min fɔ nin ye mais mun ye kɔnɔ da a ka écoleden na sisan ayi o tɛ jate école karamɔgɔ fɛ o tɛ jate école karamɔgɔ fɛ o
o tɛ jate école karamɔgɔ fɛ n'i y'a ye n'an ko k'an ka nin yɔrɔ nin dɔw fɔ bi jeune cayara enseignement na tellement de jeunes là-dedans aujourd'hui là donc olu fana bɛ taa écoleden npogotiginin dɔw kalan bɛrɛ yɛrɛ t'u ni ɲɔgɔn cɛ sisanw na maître yɛrɛ jɔlen bɛ ɲɛfɛ a bɛ ka to ka kude fili a ka écoleden kan cours bɛ di ka ɲa ayi mais dɔ fana ko ne ma maître ni écoledenw ka numéro bɛ ɲɔgɔn bolo e yɛrɛ m'a fɔ sisan sa k'a fɔ ko écoleden ni a ka maître kun tɛ ɲɔgɔn ye wa a tɛ kun i la fo k'i sa bɛɛ b'o kala waati y'a sɔrɔ c'est maa kalannen ka dɔgɔ bɛɛ b'o kalama sa n'an bɛ don min na ko sisan maa kalannen de ka ca bɔ kalannen ko c'est à dire e bɛ ka ancien jeune minnu fɔ nin ye bɔ kalannen ko in b'a kɛ c'est à dire n tɛ kɛ c'est pas pour vous dire que ko n bɛ ka ancien jeune de fɔ dɛ mais c'est il faut comprendre aussi que non i t'a sɔrɔ n'i ye jeune taalen enseignement na c'est à dire vocation dɔɔni b'a la sinon n'a ye bac sɔrɔ orientation baden bɛ dayɛlɛ a ye o a bɛ se ka taa faculté kɛ a bɛ se ka taa domaine wɛrɛw la Kulubali mais ni a tigi ye n'i ye jeune enseignant kɔni ye bi Mali kɔnɔ bi kɛmɛ sigi o kɛmɛ sigi i bɛ taa sɔrɔ 60% ye formation kɛ 60% formation 60% les 40% donc tu ne penses pas que les 40% restants là k'olu bɛ se ka dafa tigɛ tu dugu ma wa o fana tiɲɛ n'i ye tɔgɔ tiɲɛ min ye école maître kan o b'o 40% in kɔnɔ kɛ parce que n'i taara n'i ye enseignement école maîtria formation ta a ɲɛ yɛrɛ ma i y'a mɛn ni vocation yɛrɛ de y'i la taa la fɔlɔ sa an ka k'o ye fɔlɔ vocation yɛrɛ k'i la taa école maîtria ɲɛɲini na fɔlɔ mais caman bɛ vocation m'olu la taa o ne yɛrɛ ni maître dɔw ye baro kɛ ko ok barantanya kama dɔ ye a jagoya kurun k'a bila ka taa a ka taa IFM kɛ a yɛrɛ taara k'a taara concours kɔnɔna juguya kɛ yɛrɛ pour que a kana passer ayi a ma passer o kɔfɛ tuguni comment dirais-je o cɛ kelen tilara k'ale convaincre tuguni a ka se ka taa kɛ ale y'a kɛ a passera i y'a faamuya donc maintenant o ma taa kɛ enseignement nege kama o mais à niveau a compétence b'a la wa a dɔnni b'a la a man d'a ye i y'a faamuya bon maintenant o camanba de bɛ 40% in kɔnɔ i y'a faamuya minnu yɛrɛ ma mara ye u ɲɛ la kuma tɛ k'a sɔrɔ olu camanba de bɛ 40% in kɔnɔ et tu es censé ka mara de di denmisɛnninw ma mais n'u man ka kɛ ɲɔgɔn fɛ non c'est-à-dire a kan ka kɛ sɛfan ni gabakurun ani kan ka kɛ sɛfan ni gabakurun de ye ɲɔgɔn kan mais Tony constat kelen bɛ yen an ye constat kelen kɛ i bɛ taa jate minɛ ancien caman bɛ yen o musow y'u ka écoledenw ye dɛ caman y'a ka écoleden furu dɛ hali ni u ka écoledenw tɛ sisan caman y'a ka écoleden kɔrɔ dɔ furu dɛ a caman bɛ yen dɛ bon i bɛ taa sɔrɔ u y'u minnu furu nin bon n b'a fɔ n k'u tun bɛ kanu na mais i bɛ taa sɔrɔ n'i y'a sɛgɛsɛgɛ k'a lajɛ u tun bɛ ɲɔgɔn fɛ yɔrɔnin dɔ la fɔlɔ i kun t'o mɛn quoi i bɛ ka fɔlɔ min fɔ ne dɛ i kun t'o mɛn quoi hali école maître k'a ka écoleden kɔrɔ furu i kun t'o mɛn quoi parce que la loi était sévère o i y'a faamuya c'est pas waati tɛmɛna sa école maître kun yor'o la non loi yɛrɛ tɛ an bɛ waati min na ko sisan non loi yɛrɛ tɛ loi yɛrɛ k'i cɛ ka bɔ yen ko société ko de don n'a mɛn ni loi ko don i y'a mɛn sisan b'a sɔrɔ hali bi a bɛ ka enseignants bɛ ka ɲangi a nɔfɛ o loi ko tɛ enseignants tɛ ka ɲangi a nɔ hali sini enseignants ni écoledenw bɛ ɲɔgɔn fɛ minnu ka bon sanction olu tɛ ka bɔ a kalama d'accord bon maintenant là sisan n'i y'a ye n ko fɔlɔ a kun tɛ yen yɛrɛ de quoi a kun tɛ yen quoi parce que c'est à dire a yɛrɛ tun man ka ye misaliya parce que misaliya fan si man ka bɔ o kan i y'a faamuya o fɔlɔ muso kun man ca o mais on n'a ta bɛɛ les enseignants ont su s'abstenir ou bien muso kun man ca mais ils ont su s'abstenir o waati ɲɛda ɲumanw fana kun bɛ kɛ école de la i kun tɛ ɲɛda ɲumanw sɔrɔ dugu kɔnɔ ka caya mais on n'a ta bɛɛ école maîtres yɛrɛ abstenir u ma don a ko la o mais bi an tɛ duncogo ɲini lɛ la a kuma kan dɛ école maître taabolo tɛ a man ka kɛ muso baden wɛrɛ bɛ yen min tɛ écoledenw ye bɛɛ n'i diya muso dɔw ka bɛn tiɲɛ ma bon an ka nasira a ka se ka kɛ bi sa o bɛɛ ka bɛn tiɲɛ ma i y'a faamuya mais ko b'a kɔnɔ ni kɔni ye écoleden ni maître yɛrɛ kɔni ye ka kuru ci bi u tɛ ka kuru ci o fana b'a la quoi o b'a la tɛ o b'a la tɛ e yɛrɛ y'a ye minnu fo k'an filɛ nin u y'a ye u b'a kalama bon maintenant est ce que a kan ka kɛ ten mɔgɔ c'est à dire karamɔgɔ y'i ka siraɲɛ fɛn de ye mais le problème c'est quoi c'est à dire aw ka enseignant fana bila cadre min kɔnɔ c'est à dire n'a fɔra ko i ye enseignant ye i kan ka kɛ modèle ye i kan ka kɛ modèle de oui mais o fana kɔrɔ tɛ k'a fɔ k'i ye être suprême non i tɛ être suprême ye dɛ voilà sisan mais c'est à dire pédagogiquement c'est à dire pédagogiquement ni écoleden pour que ne yɛrɛ ka i ka dɔnniya ka don c'est à dire il va falloir que
école de yɛrɛ ka i adoration qualité dɔ bɛ fo école ka o de k'i la o savourer la fɔlɔ quoi c'est-à-dire quoi c'est-à-dire monsieur a ma fɔ ko monsieur ka kɛ batɛmɛsira o i y'a faamu monsieur n'a ka méthode don monsieur n'a ka manière don mais ka kɛ c'est-à-dire n'i nana classe kɔnɔ i ti tɛgɛ di mɔgɔ ma hali ni école b'a tɛgɛ di ma c'est-à-dire an kana fɔ k'an b'olu bɛɛ kɛ manque de respect je pense que c'est non kana ɲini Kulubali n bɛna min f'i ɲɛna kana ɲini k'a yɔrɔ défend yɛrɛ kana ɲini k'a yɔrɔ défend a ti bɛn sa e kana mɛn bɛ a ti bɛn o tɛgɛ de ma papa bon bonjour monsieur bonjour ça va non attendez n'i y'o fɔ dɔrɔn non quand tu dis ça n'i y'o fɔ dɔrɔn i bɛ fili parce que pourquoi hali an ka mara yɛrɛ kɔnɔna la mara yɛrɛ bɛɛ kɔnɔ tubabu maraw farafin maraw i y'a mɛn à un supérieur i y'a mɛn yɔrɔ i fɔlɔ t'i tigɛ d'a ma i fɔlɔ t'i tɛgɛ i b'a to ale de k'a tɛgɛ bon pourquoi i fɔlɔ t'i tɛgɛ d'a ma parce que tɛgɛ donbolo in yɛrɛ y'a dama fɛn dɔ de ye fɔlɔ quoi a bɛ na ni lien dɔ de a bɛ na ni sentiment dɔ de ye e y'i tɛgɛ di npogotiginin dɔ ma a tɛgɛ ka magan a ti bɛn yɛrɛ de kana c'est à dire n bɛna min f'i ɲɛna i y'a mɛn a kana a ti bɛn quoi fɛn o fɛn bɛ yen n'a bɛ se k'i kunu kana sɔrɔ a k'a nɛn da i la fɛn fɛn bɛ se k'i kunu kana nɛn da i la sitanɛ muso sitanɛ ka bon kojugu bon école maîtrise tu viens e bɛ na ni objectif dɔ de ye kunna c'est pourquoi les OPO e bɛ na ni objectif de ye quoi kɛ jinɛ woloso ye kɛ fɛn sugu o sugu ye maintenant message kan ka transmettre sira min fɛ n b'a transmettre o siranin kelen fɛ donc n'i ko k'i b'a jɛngɛ en apprenant seulement a ti bɛn b'i la tile a bɛ ten de a kan ka kɛ ten de mais maintenant la se bɛ e ye école den ye ne ye école karamɔgɔ ye se bɛ e fa ye i y'a faamuya hali e bɛ ko nin dɔ kɛ ko min ti bɛn fiye fiyewu école la i b'a fɛ na école maître bɛ tɛmɛ a kan. Parce que c'est bien failli. Bon, maintenant là, on est au enseignement tout y. Il y a famille. Nous faisons ça, nous badin de bé à connala. Il y a de ces enseignants. Niko kika, ya nika a fo duga ma bo ma shuka fo bon shuka nere ko. A fo bon shuka u chaimana. Ya famille. Ali ngo nyara do baram ke école karamo ya kredi karaso bo ka ndo akon. Ya famille. En réalité, école maîtrise est fin d'odi. Denyumanw de kan denyumanw dilanbaga jamana jɔdenw dilanbaga o de ye école maîtrise ye oui normalement i y'a faamuya o de ye école maîtrise ye quoi donc maintenant là an bɛ a ɲini minnu bɛ yen ni c'est à dire u yɛrɛ ma na école maîtrise la école maîtrise yɛrɛ kama u m'a kalan kɛ f'u nana ten dɔrɔn vraiment baarako dɛsɛ ma n ka dɔɔni ɲini ka don u k'a kɛ Ala kama u ka sira bila u ka bɔ yen parce que u bɛ ka génération dɔ de tiɲɛ. Ni année scolaire kelen tiɲɛ école den ka année scolaire la ka ban i y'a ka fɛn baden de tiɲɛ o programme officiel bɛ yen o ka bɔ première année la ka na deuxième année la programme dɔ de bɛ yen spécialement o kama ka bɔ deuxième année la ainsi de suite fo laban bon maintenant la e nana tu n'as pas fɛn nin bɛɛ tɛ e kunna i yɛrɛ a dɔnni t'i la a nege t'i la i mana a kanu kama i m'a kalan kɛ donc fo i nana siranin dɔ fɛ ten ka tila ka na i yɛrɛ kɛ waranin faga bɔ ka tila ka na i yɛrɛ ni tɔw bɛɛ kɛ kelen ye. École maîtrise tɛ o n'a ɲɔgɔnna ninnu ye o c'est à dire fɛn o fɛn bɛ yen ni a danfara kan ka don écoleden ni école maîtrise cɛ a man ka na yɛrɛ de a man ka gɛrɛ yɛrɛ de parce que a yera fɔlɔ de koyi a jateminɛna fɔlɔ yɛrɛ de fɛn o fɛn bɛ yen n'a bɛ se ka don n'a bɛ se ka écoleden ka écoledenya yɛrɛ nagasi a maîtrise yɛrɛ kan maîtrise ye modèle de ye i y'a fɔ cogo min école maîtrise ye modèle de ye donc ni faute fitinin man ka ye a senkɔrɔ hali sɛbɛnni min bɛ kɛ tableau la faute fitinin man parce que écoleden bɛ jateminɛ de hali e donfini ye écoleden b'a jateminɛ. Oui. En formation qu'il y a, il faut qu'on ait un blanc ou un école là pour ne pas influencer les filles. Oui. Elle worry. On me domine la phobie. Elle worry. École de nos bétails école là, worry on veut maîtriser. On veut maîtriser quoi. Donc maintenant, on te fait for you. Ok. Doyen, il y a comment y en a quoi du coup? Wakati na koroni choga bulu. Wakati na koroni choga bulu. Bado kuma be doyen bulu. Non, abadi. Ama ça flow. Si ça. Akadinye si ça. Soba ngata nye fait. Et anye problème évoqué. Anga essayer ka solution do nini ka a proposer. Ali ni amase aka ka keba oyi. Akeba obi soro ka ke. Ya anga isi anga anye problem caman fɔ dɛ an kumana problem caman kan denmansaw maître gouvernement ka problème an caman fɔ mais anga isi anga solution dɔ proposer comme waati korona na ma lajɛ k'a
bɛɛ dɔn tɔmɔ bɛɛ la. Voilà, donc parce que je ne sais pas n'an bɛna plateau ni ɲɔgɔn wɛrɛ sɔrɔ bilen mais n'Ala sɔnna donc mais quand même hali n'an ka taa ni nin thème kelen parce que a ma surunya ka ban a tiɲɛ yɔrɔ de ka ca kojugu donc bon fɔlɔ ye min ye n'an ko cette fois-ci doyen écoutez an bɛ segin ka plateau kan ni nin thème kelen ye basi foyi mais t'a la cette fois-ci a tɛ kɛ ni école cadre an bɛ segin ka na ni société i mana na fan voilà an bɛ segin ka na o la comme ça responsable bɛ situé ka ɲa o ka nɔgɔn n'a bɛɛ ye ne min bɛna o bɛɛ si tɛ problème voilà n wele dɔrɔn n bɛ kuma maintenant bakuruba fɔ la e bɛ c'est à dire solution tellement minnu bɛ yen sisan ne t'a ta duguma bilen ka yɛlɛn dɛ n b'a ta sanfɛ ka jigin awɔ n b'a ta sanfɛ ka jigin n b'a daminɛ olu n'i bɛ i ka forojiri tigɛ i b'a daminɛ si la voilà o bulu n'a den n'a lili n'a fara n'a fɛn bɛɛ bɛ nafa ɲa a bɛ daminɛ ɲɛmɔgɔ yɛrɛ de la o i ye réforme minnu fɔ nin ye o réforme ninnu waati dɔ kɛra ne yɛrɛ waati dɔ kɛra ne ye waati dɔ kɛ n tɛ école-maîtrise la o tellement k'a ko falen na ka caya i y'a faamuya la pédagogie convergente système éducatif dɔ don c'est un système éducatif très bien a ka ɲi kojugu kɛrɛnkɛrɛnnenya Mali kɔnɔ yan mais hali enseignant bɛɛ t'a dɔn kuma tɛ k'a fɔ ko k'a appliquer la pédagogie convergente k'a sɔrɔ a bɛ Mali kɔnɔ yan Mali système éducatif cɛla depuis 1979 mais bi enseignant kɛmɛ labɔ bi u y'a ta dɔw ta ye main clos la de mais hali a bɛ kɛ cogo min na olu t'a dɔn mais en principe a kan ka dɔn parce que bamanankan i bɛ bamanankan sigi ka tila k'a sɛbɛn i n'a fɔ français bɛ sɛbɛn cogo min na a bɛ yen o y'anw ka kan ye o kuma langue nationale ma na sisan o bɛɛ ma officialiser sisan ka kɛ langue nationale ye donc maintenant la depuis o waati de a kun kan ka kɛ donc o la a tun bɛ denmisɛnninw dɛmɛ kalan na kosɛbɛ u nana o système éducatif yɛlɛma fo ka na se curriculum ma donc an ye curriculum ta avec la préparation kilométrique bon trop de discipline bon a ma nɔgɔn quoi si tu veux être un bon enseignant donc tu ne dois pas venir en classe tant que les leçons ne sont pas préparées donc u nana ni bon n'a fɔra k'e ka leçon 8 leçon 10 préparé bon a dun kelen na préparation ayi kabako don bon mais on a vu tout ça là comme jamana ɲɛmɔgɔw taabolo min b'u bolo ka kɛɲɛ ni o ye bi u ka Mali kalanko segin a cogo kɔrɔ la a se b'u ye u k'a segin a cogo kɔrɔ la a se b'u ye wa ni école karamɔgɔw fana bɛ ta école karamɔgɔw ka tali ka kɛ sɛgɛsɛgɛli kɛnɛ kan ta yɛrɛ dibidibini ka bɔ a la sinon coup de téléphone bɛ école-maîtrise ta o an bɛ don min na hali bi coup de téléphone o bɛ école-maîtrise ta école-maîtrise la o tɛ maîtrise ye o ye kalankɛbaga dɔ de mais o tɛ maîtrise ye o école-maîtrise ye cadre dɔ de kɔnɔna ye dɛ kaso de don i tɛ se ka bɔ c'est sacrifice de don donc n'i tɛ se k'o sacrifice kɛ dɔrɔn i sen bɔ a la donc jamana ɲɛmɔgɔw c'est-à-dire u k'a lajɛ cɛ Mali ka dugukolo ka bon dɛ mais Mali jama man ca ka s'o ma fɔlɔ dɛ n'i donna école fana domaine kɔnɔna la o fana jama man ca ka s'o bɛɛ ma fɔlɔ dɛ k'a bɛɛ tɛ sɛgɛsɛgɛ dɛ an bɛ ka ɲɛbɔ yɔrɔ minnu fɛ olu ta k'a daminɛ a fitinin fo a kumaba a bɛɛ sɛgɛsɛgɛlen don école man ca ni maître ye yan école da dɔnnen tɛ yan maître yɛrɛ da dɔnnen tɛ yan maître bɛ se ka dɛsɛ ka sɛgɛsɛgɛ cogo di n'i bɛ école maître sɛgɛsɛgɛ Mali kɔnɔ bi fɛn fila dɔrɔn ta awɔ an bɛɛ kɛ ɲɔgɔn ka kuruba kelen kɔnɔ i ka bigi kelen ni feuille kelen d'an bɛɛ ma ka livre dɔ dayɛlɛ ten dɔrɔn ka dictée kɛ école maître kun caman bɛ bin kɔfɛ dɛ ni caman ma bin kɔfɛ ka sibiri dan ko la dictée ka livre dayɛlɛ dɔrɔn a ka bɛn texte dɔ ma dɔrɔn k'a dictée école maître k'a sɛbɛn ni y'a corriger caman bɛ bin matière filanan ye parce que dictée in kɔnɔna la i bɛ grammaire sɔrɔ a kɔnɔ i bɛ conjugaison sɔrɔ a kɔnɔ i bɛ vocabulaire sɔrɔ i b'a bɛɛ sɔrɔ a kɔnɔ an k'o kɛ dictée ye i y'a faamuya dictée n'a question i b'o k'o ye quoi hali n'i yɛrɛ ma question yɛrɛ k'a la sa a kɛ dictée yɛrɛ dɔrɔn camanba de bɛ bin voilà filanan rédaction ta i b'a tigi ka niveau yɛrɛ ye i bɛ école-maîtrise tester n'o ye ka ban i bɛ école-maîtrise tester n'o ye ka ban donc denmansaw ta ye jumɛn ye bon n'an donna école-maîtrise ka domaine kɔnɔna la u ka a lajɛ bonya min dalen bɛ école-maîtrise kan u ka bonya to a kan maître minnu bɛ yen n'u bɛ sira wɛrɛw kan parce que sira dɔw bɛ yen u tɛ se ka yɛrɛ kɛnɛ kan donc olu minnu b'o sira kan n'u ɲɛ b'an na n'u tulo b'an na u k'o sira in bila quoi ani maître ya danbe tɛ quoi
y'a faamuya u k'u jija ni maître baro bɛ sigi école ko baro bɛ sigi faute kana ye ko maître nɔ don quoi école maître bɛ se u bɛ se k'o kɛ dɛrɛ den bɛ bi a tabaga bolo dɛ o bɛ kɛ dɛ mais école maître bɛ se k'o kɛ u bɛ se k'o kɛ donc maintenant la denmansaw ta u ka denw kanu dɔgɔya quoi kanu dɔgɔya cogo di m'a fɔ i ka ba i den na m'a fɔ i ka den ka kogoya ye mais kana kanu don a ka kalan na quoi parce que an bɛ fɛn dɔ fɔ bamanankan na mɔgɔw bɛ ɲinɛ a yɔrɔ kɔ ko denmisɛnnin ye bɔgɔ kɛnɛ ye n'i y'a mɔ ni forme min ye n'a jara a b'o forme kelen de ta bon ni e y'a kɛ e tɛ gɔngɔli sigi a kun e t'a menacer n'a kasira fɛn min nɔfɛ o bɛ ɲini ka d'a ma n'a ko tablette o bɛ d'a ma n'a ko téléphone o bɛ d'a ma n'a ko ordinateur o bɛ d'a ma a bɛ ta mobili la ka taa bila école la a bɛ taa kunbɛn école la ka na a bɛ dumuni duman don a bɛ da ka sunɔgɔ a lafiyalenin don mais kalan in yɛrɛ ye ko in bɛɛ bɛ ka kɛ o kalan kelen min kama o jatelen tɛ bolo kan donc denmisɛnninw ka denmisɛnninw suit ni denmisɛnninw nana ka bɔ école la u ka denmisɛnninw suit o de b'a to fana olu bɛ se ka école maître yɛrɛ suit il y a les APE APE tɛ yen il y a le comité de gestion scolaire hein donc maintenant la o bɛɛ ye école maître kuma da ni denmansaw kuma yɔrɔ de ye n'olu fanga min b'olu la fanga dennin tɛ quoi c'est pour cela n bɛ k'a daminɛ ni olu ye quoi les gens mɔgɔw bɛ ignorer la a ɲinɛ n'a yɔrɔ dɔw kɔ ɲinɛ man ka k'a yɔrɔ dɔw kɔ quoi an bɛ i bɛ jɔ sɔɔni dɔ la a b'i kɔnɔ tɔn dɛ ko in tiɲɛ yɔrɔ yɛrɛ an b'a daminɛ yen de n'o wugubara k'o ban sisan an k'o solution ɲini k'o ɲɛfɔ ɲɔgɔn ɲɛna an bɛ ka jɔrɔ fɛn o fɛn la nin école maître ta o jamana ɲɛmɔgɔw ta o bɛɛ ye nanfila de y'a kɔnɔna la kumaba de ye parents d'élèves ninnu ye donc an k'a lajɛ an ɲɛ jɔ denmisɛnninw na u fɛ an k'a lajɛ ka farinya u ma waati dɔw la n'o tɛ n'i m'i den na kasi a b'i lakasi dɛ donc nafolo bɛ ka taa ɲini a yɛrɛ ye nafolo ɲini cogo fɔ nin ye nafolo bɛ ka taa ɲini école yɛrɛ tila bɛɛ kɛra privé de ye sisan donc maintenant la kalan san de bɛ yen kalan ɲini tɛ yen bilen dɛ kalan bɛ san de sisan a kɛra cogo di bon o tɛ dɔnniya ye dɛ dɔnniya tɛ fɛn san ta ye o ok doyen kuma ɲɛna kojugu o ye tiɲɛ Toni an bɛ maître fo siga t'o la ka doyen fo dan tɛ foli min na kosɛbɛ voilà sisan an bɛ kuma d'a ma k'a ka dakuruɲɛ laban di an ka sɔrɔ ka a ɲɔngiri yan dakuruɲɛ laban tɛ dɛ an b'an ka régie mɔgɔw fo dakuruɲɛ laban tɛ dɛ ayi n'an ko an bɛ laban ayi kuma wɛrɛ tɛ o kuma wɛrɛ an tɛna fɛn wɛrɛ fɔ a kan komi a ko dakuruɲɛ laban a tɛ fɔ ko dakuruɲɛ laban dɛ kuma kuncɛ kuma i ka kuma kuncɛ kuma fɔ dakuruɲɛ laban ni ko dɔwɛrɛ tɛ o ye saya de ok i ka kuma kuncɛ kuma fɔ voilà donc baasi tɛ vraiment n bɛ aw yɛrɛ mɔgɔ fila fo siga t'o la hali ni an ma se k'an hakilinataw bɛɛ fɔ o kuma kɔni ta fan yira an se an ka kuma ka jan kojugu k'aw fo aw ka vraiment aw ka cɛsiri la a ka wulikajɔ la parce que nin hakilina min filɛ nin ye ça c'est une très bonne chose y'a mɛn ça c'est une très bonne chose parce que si la chose ne vient pas vers toi là il faut aller vers la chose donc ni ko tiɲɛna n'an bɛ ka solution ɲini n'an tɛ ka solution sɔrɔ an hakili la mɔgɔ tɛ ka n'a fɔ an ye ɲugu de bɛ ɲaga ɲaga la wuli donc ni nin cayara a bɛ bi u tulo kan u b'a mɛn wa u bɛ taabolo falen parce que ni taabolo ma falen yɛlɛma cogo t'a la hakili bɛ min na o tɛ ɲɛ sɔrɔ donc minnu bɛ k'an filɛ k'u fana fo u ka u ye waati min kɛ k'an filɛ an b'u fana fo o la parce que hakilinafɔ don maa kelen hakili kelen maa fila hakili fila an bɛ jamana jɔko de la an ka ko fana ba y'o de ye ɲuman ka bɔ an senkɔrɔ ka Mali kunnafoni TV yɛrɛ fana fo a concepteur an bɛ concepteur fo an bɛ caméramanw fo an bɛ technicien fo donc an bɛ journaliste fo ka animateur bɛɛ fo ka jamana ɲɛmɔgɔw fana fo komi n'an sigira bi an jamana ko la an bɛ jamana ko bɛ niveau min na bi bɛɛ kan ka i sen don a la quoi voilà donc k'a fɔ hali bi an fana hakili b'u kan hali bi u k'u cɛsiri u bɛ ka sira minnu kɔni ta n'o ye an ka danbe kɔrɔw ka segin kɔ ye u yɛrɛ ye ko kelen kɛ o diyara n ye kojugu vraiment u ye dugutigiw ka dugutigiya la segin u ma sinon an ka dugutigiw bɛɛ tun ye dugutigi virtuels de ye a tun ye fɛn dugutigiw tun yɛlɛmana ka ban mais dugutigiw ka dugutigiya segin u ma o kɛra nin transition in kɔnɔ ko ɲɛnamaba de don parce que an ka danbe portemanteau de y'ale ye quoi donc u ka école fana segin a cogo la donc u ka école fana segin o cogo kelen na min u ka taa u ka baara fɛ sa ka tila k'a fɔ maliyɛnw fana ye u ka ninnu to yen u ka baara kɛ fɔlɔ u k'u to yen u ka baara kɛ u nana tilegan fɛ bɛɛ ɲɛna koyi wa u bɛ ka sira minnu fana ta hali ni bɛɛ sago tɛ
jamana sago de do jamana parce que jamana ka sega cogo kɔrɔ la o sira caman b'u bolo donc ne bɛ u fo ala ka u dɛmɛ u la hali bi jamana in ala k'a kolo suma parce que mali jugu fɔlɔ yɛrɛ ye maliyɛn yɛrɛ de ye quoi maliden yɛrɛ de bɛ ko wuba min ka ɲi ka t'o tiɲɛ donc an k'a lajɛ an k'an muɲu dɔɔni k'an bolo d'an dusu kan ka waatinin kɛ bɛɛ fɛn min mana wuli k'i jɔ san 30 kɛra tan san 30 kɛra tan an k'a to fɔlɔ n'o ye san damadɔni min kɛ nin ye fɛn min tiɲɛna san 30 cɛ tiɲɛni ka nɔgɔn ni dilanni ye dɛ n'a fɔra k'an ka nin bon in ci sisan an tile tɛ bi k'an to a kan mais a joli kalo joli kɛra a kan donc c'est comme ça jamanadenw ka bɛɛ k'i dusu suma kalanko in yɛrɛ fana b'a kɔnɔ dɛ donc ka fara mali ko tɔ bɛɛ kan ni ko bɛɛ basigira kan ko bɛɛ suma an hakili bɛna se fɛn minnu ma i b'a ye caman bɛ nɔgɔya la quoi an ka ɲɔgɔn faamuya an ka juguyaba in fana bɔ an ni ɲɔgɔn cɛ mali kɔnɔ an tɛmɛn'o waati kan quoi ni ɲɛtaga ko b'an kɔnɔ an ka ɲɔgɔn sen bila an ka ɲɔgɔn bolo minɛ. Ok, doyen kuma ɲɛna kojugu an b'a fɔ bɛɛ lajɛlen aw ni ce aw ka kulomajɔ la aw ni ce k'aw dusu ma ɲɔ ni ka émission in suit émission bɛ diffuser chaque dimanche à partir de 16h a b'an suit an ka bɔlɔlɔ siraw bɛɛ lajɛlen sanfɛ Facebook YouTube ani bɔlɔlɔ sira fɛn fɛn bɛ yen nɔ a bɛ se k'an suit a bɛɛ lajɛlen sanfɛ voilà ok an b'a fɔ bɛɛ lajɛlen aw kan bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma an bɛ foli lase an ka DG na ye voilà an ka régie mɔgɔ bɛɛ lajɛlen ma i y'a sama kɛ foli dɔ nin yɔrɔ la kosɛbɛ foli belebele y'a ta ye